ka dɔnnibaya kɛcogo yira ala ka jɔnw na. Iba min bɔra a fa ka so ka sɔrɔ kɔngɔ m'a labɔ, ka bɔ a fa ka so ka sɔrɔ fantanya m'a labɔ, ka bɔ a fa ka so ka sɔrɔ dɛsɛ m'a labɔ, ka tu ni ŋɔɲɛw fara ka n'a sigi nɛnɛ la yan, ala jaati ɲɛda kama k'a bɛ kuma ala ka jɔnw fɛ. Iba ni dɔnnibaya ye kalan ye aw de y'a jira an na, ni jogoba tayɔrɔ ye dɔnnibaya ye an y'a ye aw de la. San'an k'aw ye an y'a sɔrɔ dɔnnibaw bi nata mɔgɔw ka sarakatiw de nɔfɛ, mɔgɔw ka jagaw de nɔfɛ. O de kama jogo wajulikɛla ma sɔrɔ ni aw bilalen ti terrain kan. Kumana min an gɛrɛna aw la an y'a sɔrɔ aw bi nata de k'a di mɔgɔw ma, aw mako ma se mɔgɔw ta ma. An ka maraka kungo taga dɔ la an taara foli bila ɲɛmɔgɔ la. O don an ni funankɛni min ɲɔgɔn fɛ Iba Hayidara, n'i ko i ta ka jugu min ta ka jugu n'i ta ye. An ye foli bila ɲɛmɔgɔ la, u ko bisimilali kɛnɛ kan ko Sirifikɛ dugawu kɛ koyi gɛlɛya dɔ y'a sɔrɔ an bi samiya la sisan, yɔrɔ sumana ala y'a kɛ a ka so caman binna, o kasara y'a sɔrɔ. Dugawu kɛ o don kira mɔden sɔnna ka a tigɛ ja k'a bi dugawu kɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u. Ko kumakan sanuman bi yɛlɛ ala fɛ yen, mais ko kana ɲinɛ dɛ, ko baara ɲuman de b'a digi k'a layɛ. Kira mɔden ko sɔnni n ka kumakan sanuman fɔ n'o ye n dakɔnɔ dugawu ye, n bi baara sanuman kɛ fɔlɔ pour que u k'a layɛ. O yɔrɔ a y'a tigɛ don a kun Hussein ka kuru bɔ k'o di, ko a ye nin di dugutigi ma k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye, ko nin de ye diinɛ ye. فَيَّادٌ يَدَاهُ غَمَامَةٌ فِمَالُ الْيَتَامَى عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ. Hayidara denkɛ Iba, e da kɔnɔ kuma sanji de don ka suru dangaden kan ka dangadenya kunsigi di ka bɔ a kunna, ka suru jɛnɛyakɛla kan ka walimuso negi bɔ a la, ka suru sɔn kan ka walinafolo negi bɔ a la, ka suru muso cɛ sɔsɔbagatɔ kan k'a dusu mada, ka suru cɛ gɔlɔnen kan k'a tila furumusow ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ e posi kɔnɔ nafolo ye hɛrɛ ye ka suru ala ka jɔnw kan. N'i m'a dɔn Iba min kɛra muso cɛsabagatɔw ani yatimɛ denw ni setiɲɛw kɔsɛbɛ yɔrɔ ye n ka m'o de. Ni dɔnnibaya kɛra misaliya ye aw de y'a jira an na. Hussein n'o m'i diya o bila kɛrɛfɛ an ka kajolo t'a dɔ la. An balimakɛ dɔ bɛ yen o y'a fɔ Sirifikɛ ye ko a fari ma d'a la, o y'a sɔrɔ san o san n'a nana a bɛ na an kunbɛn. Sirifikɛ ko n m'a ye ɲinan o ko k'i bɛ hakɛ to a fari ma d'a la. A ko han, a ko o tuma a ye wuli an ka taga lajɛ. O ko i b'i tɛgɛ da i dusu la, an kan ka taa ni mobili min ye o bɔlen don, ni mobili nana an bɛ taa. A ko n ti mobili kɔnɔ, ni moto dɔ bɛ yen a y'o ɲini min sogolo o kɔfɛ ten ka taa an balimakɛ fo, o ma se mobili kɔnɔ. Kabako ye jumɛn ye? An selen yan an balimakɛ sigilen don dɛbɛn kan, dara fɛnsɛnnen don dɛbɛn in kan, a banabagatɔ sigilen don, u ye kɛnɛ bɔ ka bila Sirifikɛ ye k'a k'a sigi, a y'a sigi dɛbɛn dagolo la, a ka bazɛn nunkun bi bɔgɔ la, ne ɲɛ b'a la. K'a jira mɔgɔw la ko diinɛ ye yɛrɛmajigi de ye, k'a jira mɔgɔw la ko n'i sera maa degunnen fɛ i man ka kɛ degun wɛrɛ ye ka d'a kan. A kumana o don ka cɛ hakili sigi ka dugawu k'a ye, ka tila k'a tigɛ don a kun ka bɔ ni kuru ye ka tila k'o d'a ma ko ala ka nɔgɔya kɛ. فَيَّادٌ يَدَاهُ غَمَامَةٌ فِمَالُ الْيَتَامَى عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ. Ni dɔnnibaya kɛra misaliya ye an y'a ye aw de la. Hussein n'o fana m'i diya o to yen. An ka bɔli laban na sisan Abidjan. Don dɔ an bɛ mobili kɔnɔ an bɛ taa wajuli yɔrɔ dɔ la. An tɛmɛtɔ sira ka kare kɔnɔ, a kɛra fitiri ɲɛkɔrɔ, cɛkɔrɔba dɔ labɛnnen don a n'a ka porokiya don a taatɔ don misiri la Ɲankuma, mobili sen donna bɔgɔji la ka ji dɔɔni seri cɛkɔrɔba kan. A y'a jɔ k'a ka duloki minɛ k'a lajɛ ta, Iba y'a ye vitiri fɛ a ko chauffeur ma k'i jɔ. Aw ye diinɛ min kalan o ti maa tɔɲɔ fɛ, aw ye diinɛ min kalan o bɛ siran gasi ɲɛ. An ye bɔgɔ seri cɛkɔrɔba ka porokiya kan, i jɔ, chauffeur y'a jɔ. Sirifikɛ bɔra k'a tigɛ fila d'a kɔ k'a majigi cɛkɔrɔba ye k'a kɛ ala kama i ka yafa.
ama dawo ma tilala k'a tigɛ don a kun ka kuru bɔ ka di cɛkɔrɔba ma ko nin kɛ k'i yɛrɛ dɛ fayyadun yadahu ghamamatun thimalul yatama ismatun lil aramidi ni diinɛ kɛra hinɛ ni makari ni yafa ye an y'a ye aw de la o la n'i taara n'a denw pɛrɛnna n'i ye cɛw girintɔ ye n'u pɛrɛnna n'i ye cɛw jɔtɔ ye jinɛ tɛ wɔkulɔ tɛ kolojan tɛ sufɛ wurudi tɛ an karamɔgɔ jogoba min b'u la tiɲɛ kuma min b'u da a n'a jogo o de bɛ cɛw bila ka giri u nɔfɛ n'i m'o ɲɔgɔn kɛ f'i ka sa i t'u ta ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔnna ala ye o de la i ka ala sɔnni ye ne y'a fɔ ala ye sɔnni dugu ka jɛ ala b'a yira ko a sɔnna o miliyariw bɛ yen an ka kajolo taga kelen in na Hussein n'aw hakili b'a la o don an balimamuso dɔ nana o y'a sɔrɔ den de b'a tigɛ kɔnɔ denɲɛni an ye sira bila a gɛrɛla sirifikɛ la a ko Ayidara denkɛ Iba ni hakili b'a la salon i bɔra yan ne nana
bɛɛ ko a b'a ka misiw dɔn nin de bi kuranɛ dɔn bamanankɛ n'i ko i b'i ka dabakala dɔn i dara denkɛ Iba de bi kuranɛ dɔn wa kuranɛtigi de bɛna kuranɛ fɔ an ye su in na an b'a fɔ a ye an yatafaddala mashkuran muazzazan mukarrama. بسم الخالق الذي ملأ قلوبنا بالإيمان ثم استعي لذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي شيطان كني كوفي كون كنين كان على فو على ولا يمندو مكان من كان بدو واتي سي منا عندنا مغوسي كمتو مي دوكو ينو سيراكورو جدالا ما المميفو انا الممبامي مربى مغو kana faran kaya mbufo kuma mun fo hasidi tsagafo ala kanusa amin nene ngo galewo ni don bo saballa nyongro ala e bu ni mi ngami ni sono mala bi ra korota aidra chedo tanu ni efe o te kele kata fesiri ai ko matala Useni ne tergay ni ne forme jagamina na ne forme mécanique la o ka jagamina foli doye o ta yira ke mafuwe o ka kan e foli mina manyana sigaten munun fo mena ala kanusa amin me dugutigi fu ka kuma ka mena am bismillah ko nyumana siga foi to ka monsieur le maire fu ka kuma ka mena ay foli mina idra ka nonga alina na nuye ko ka dugu fama do Allahu akbar idra unana ukula ka kurupo do tike ko o shori ndaga ko idra mo nin dugu yala be barka do e barka biya idra fama munu ala ka dina la sela uddo hal na kara dorome duruye fama ko di ko e bina ala ta fo nga dugu kono hal la dugu keshu ta kana dama na ka kashwi Allahu akbar idra muna aywa ay fara wala fulola ay ke ladiri mun di tay wotoyi mo mi no fi ga dugu kono de hal ni ga dugu keshu ta ka do mo to sara ay idra anga bara dini uya moya o dotke ka bla amboji kono ka hakili sigile ka kuma o na barachi ngata ni famo ore amla dra o dan no wale ya ambufu uya mboya la kanu amin ko to menen ko mbe chrétien mfu amin akechuko de manye wallahi no no que passer kumbe wadaina kuma kuma nga tafio hal ne an bi shi kuma kuma di passer man ne bora kala ya bani passer nda kala fio hal ne ti ambado be kuma kame adara de ku ta kala no ne kuma kala ma billahi ngumi kuma minanga islami wala ka dima ara abani te fo passer ko ne ku ta kala na ko ya fanye ya fara chrétien ngo fulu bien islamia hina dina di islamia ni mati gerla billahi sigaten azamzami ka fo pasere foi kana jiga kono ansaru yoro dina on bi chrétien ngo kula kojugu oya moya o utama sama o manani fieu
an ka kira ko an ma ni maa mun da ma si ma i ta kana so ma hali ni wulu an t'aw neni wa kira yɛrɛ ni kerecɛnw ye baara kɛ kira kɔfɛ kira ka khalifaw ni kerecɛnw ye baara kɛ Umar bin Khattab a ye ɲininkali kɛ a ka dɔkitɛri kun ye jɔn ye silamɛ de tun b'a furakɛ yan a ye ɲininkali kɛ ni Umaru kun banana jɔn kun bɛ Umaru furakɛ a ye dɔnnibaaw ɲininka kerecɛnw tɛ kɔfɛ fɛn ye taabolo ko de don bɛɛ n'i ka danaya de don e ka danaya t'a to ne b'i kɛlɛ aw ni ce ala ka n'aw sara o kɔ tɛmɛnen kɔ n bɛ dugu in sigibaa bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba n b'a bɛɛ fo ka ale sangare yɛrɛ fo a n'a ka jɛkulu dugu bɛɛ bɔra ko Iba bɛna tiɲɛ don ne ye nin fɔ a ka ca ne tɛna foyi fɔ mun ma fɔ wajulu la wa Iba yɛrɛ sigilen tɛ nin place la ko dɔnniko kuma don dɔnnibaa 100 bi sirakɔrɔ jɛdala yan minnu bɛ si ka Iba kala o caman bi yan dɔnni ma ne sigi yan dɔnni ma ne sigi yan ni dɔnni don ale bɛ dɔnnibaaw yɔrɔ dɔn bonya de y'an sigi yan ani Haidara ka suma Haidara den na sirakɔrɔ jɛdala dugu bɛɛ bɛ bɔ ka n'i lamɛn i fa kama dɔnni tɛ dɛ i fa kama dɔnni tɛ ni mɔgɔ min ko kama ye nkalon ye ale yɛrɛ de ye fu ye bilahi dɔ bɛ to dun sirakɔrɔ jɛdala yan a fa balolen tɛ dɛ a fa su kama don n'i y'a fa tɔgɔ sama k'a bɔ a la sa b'a sɔrɔ bani kɔ bilahi ne sigilen tɛ nin Haidara kama yan ni n ka gulokiba o m'u bɔ dɛ u tila ka gulokiba mɔndɔ k'a donna i yɛrɛ ɲɛ bɛ n na a baga ɲɛjugulangari walahi a y'a kɛ o de ye ko ɲɛjugulangari k'o donna yan Haidara bonya n'a barika kama ne sera bazɛn gulokiba don yan nin kɛra Haidara kama kama t'i ban dugukolo ale ye ni ce i n'i ka jama hali n'i b'anw nɔfɛ n'a fɔra ko anw natɔ don an ka kalanden dɔ yɔrɔ wajulukɛ la ni kalanden ma ɲi mɔgɔ b'aw ja karamɔgɔ ye ko ɲɛnamaw yɛrɛ tɛ o an b'u ka kalanden jogo dɔn u tɛna o n'i ye jama bɔlen ye tan e de dun ye weleli kɛ mɔgɔw b'a dɔn i yɛrɛ ye mun ye faso la i cɛsiri n y'o de f'i ye wulada la i cɛsiri mission b'aw bolo dɛ karamɔgɔ ye baara di anw n'aw bɛɛ lajɛlen ma amisaru karamɔgɔ bɛɛ ani karamɔgɔ denw karamɔgɔ ye baara to an bolo wa an ye nin layidu de di Haidara ma dɛ Haidara
na farafiti si kata walka nige du yere la kele ah me ko dai iti die favo ikele fenyi na yere fakande shin we san jolika obi ka walka kala Sanchama kasa sambiri kai ubi wal kande umma bwalu nona mali kumi balo doni ka dadi shini maya aya nga iso artiku yi mali shiri demeni na furo ni mali kili ami mali kura mun jogo ni nina o mali e shiri deme nga shino e wal ka tui wi uchafuni unana shinwa ka bla bala uka fe bebe se shinwa kana ho nyoki chiki choko uba be boy fibi ka boya me ufaga uye fe be ka téléphone ulu de ka téléphone bana ambulo ya ni ye français sebene ala shinwa ba ko ayi jami jay bay namanya ya boy am ga wajib be bona nga ala bukata wai ala bukata e fa kan ai ala ndana ko mo se ka seli kamera haram ka seli kamera mu dara bukai la harado ne de um tayi ni arabu kan la otibe aywa ko la haran ngali ta la arabu ay ya ndu tri nga na ta jabi choko na da ka prepare fara ko ka de boy da ana do do sra ko du tri da ko ga me o ma na mu bola are o ka bi ni nga ko ka de le aka prepare le ati tablo do ni ga ba ta sa ja ka ku de achicha ada galodo ala bika bebe ne ala kunda be fam ala de ma beda ala ba be fam wa ala bi wele ka bela wa seli bika ka bela bamana nga yere seli kadi ala ra mo kai bamana fa ko aidro makai seli bika ka bela kene kangoni mo bi bayi fa khana ta anga kutuba wala je misri ko ngoti ke ala ka barka amin ne ada ndali kunde abela ra ko malla kutuba be ya ra ko kanila ne kumbe kala la ro dolandi yoro to ko wala kutuba ka ra ko ni c'est-à-dire seli mo na juma sella watina juma kutuba be be ka ra ko kana o kuma mom na ni juma jigina o do soro ka wule o ay aketo ya sigi o mamina fo mo na ngara sisa o come e bi gara do resi na ndezigi anyuma baba anyuma ya abukani o bo na ngate fuza koraya anga taso idra kasoro juma dabora ngana kuma fo nde di nyoma actualité munu mi jamana ko ni ne juma silikuri mo ko nyondo capitalité fo kala mo ko kuma capitalité e be ni e ka kuma jamana chogoya minga e ta mo be fo arabugana wala ta grabu zira innahu kana fahisha wa sa'a sabila idra ubende fo antel ko e mun fo ana gira jenera arabugana ni kamala men ni wo fuza ni jenera dabla qur'ane fori Hydro! Kurane ti arabu ka kurane ti male ka arabu ka kurane ko bamaranga kurane de anwa kurane Hydra jere toy ala ko de kurane ko de anwa kurane Allahu akbar Hydra zamzami no wala ta grabuzina afo ya mere na bi fa ba Hydra amado aish anga ni ko mere ala ko anga nyondo de ayo do o fora fa kana monsieur le maire Kourane fourier sisa qui kana matoyo qui ka maire ko na ka kile Kourane fourier nana fiara bukana fenfia mo ni maki fa ka fere fuka kusa e mole ti bloki boka dafio ayre ka no fe fo walka shiri ma je beda
anw war doni ka taa dolu ma olu bana walkan na bi u ye telefoniw dilan u bɛ mobiliw dilan u bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ dilan anw minnu bɛ walikan nɔfɛ arabukan ni faransɛ nɔfɛ hali ni bɛna tigɛ hali ni filila ka fɔtinin kelen kɛ paw u ye diɲɛ bɛɛ minɛ n'a ye a ti fɛn dɔn a ye arabukan tiɲɛ a ye faransɛ tiɲɛ bamanankan mun b'i bolo de a ye mun ɲɛ ye o mun yɛrɛ y'i fa kan i t'o fɛnɛ mɛn i balan bɛ ko e kɛra expert comptable walima expert de langue e bi arabukan de mɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan e bi faransɛ de mɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan kabala k'i da i sera kulukulu dilan i yɛrɛ fugaru minnu b'u k'u ka kan fɔ siniwa kan angilɛ b'u k'u ka kan fɔ beretew b'u ka bɛrɛtaniyew u b'u ka kan de fɔ an nalen don k'an bɛ jamana changer fɔlɔ jamana bɛ changer ni langue de an b'an ka kan in de bila ba la anw bala an bɛ walikan na k'an bɛ jamana changer an bɛ mun changer n'a ye walikan b'an bolo le journal damina mesdames et messieurs s'il vous plaît venez bonsoir monsieur aujourd'hui l'actualité du Mali le président de la République a été à Sékou à Sékasso pour construire une nouvelle maison ça veut dire quoi mais bamanan n'a ka daba sigilen don a bɛ fɛ a ka jamana dɔn e b'a la ko madame Zembese o b'o dɔn wa? a t'a dɔn. Mali tele ko bɛɛ tɔ mɛn de ma. han ala y'an dɛmɛ ka nin d'a ma Sirifula tele nana o ye dusu dɔ d'u kɔnɔ u yɛrɛ bɛ dɔ fɔ bamanankan na hali n'a fɔli man d'u ye Muhamadu yɛrɛ hali minnu b'a fɔ u ti nisɔndiya a fɔli la fo faransɛ a bi anw tellement que an ni sirilen bɛ k'a da mun walikan na n'i ye vesti don dɔrɔn bamanankan kɛra i ma haramu ye n'i kɛra vesti dɔrɔn bamanankan ye haramu ye dɛ bonjour bonsoir n'i ko ni jaramuguni sɔrɔ ko don salamu aleykum wa rahmatulah kunna fi Kuwait fa'alna dirasatul uliya fi Kuwait ma'an kayfa antum mata ji'tum hal yawm خرجت من جامعة السودان وجئت يعني بشهادة الدكتورة ما شاء الله ما شاء الله نمي نجوج ميجو أنا نتاني نوفي كان مغوورو كان ودي كاي ni y'o bila dɔrɔn fu kusara de ye anw ma diinɛ dɔ arabukan na koyi anw ye diinɛ dɔ bamanankan jɛlen de ye bamanankan jɛlen bilahi a jiginna arabuw ka arabukan na de e b'o kun dɔn wa aw ye arabuw de ye ni kuranɛ in jigin bilisani arabi munna parce que aw ye arabuw de aw ye arabuw de an bɛ ni kira kun ye maliyɛn ye ala kun k'a jigin maliyɛnkan na arabukan na an k'a lajɛ kɛ n'o kun kɛra n'an kun tugura ko i ka fɔ tugun an b'o mɛn n'i y'a jigin arabukan na bilisa na ni arabukan jɛlen ye mun kosɔn u k'a dɔn ko n bɛ n sɛbɛ la ya e ti arabu ye an balan bɛ ko la ko mun nafa t'an na ka guloki tigɛ
Shuma, au me moludo la. Bro. Nindo. Mais Qur'an ma fa wa zakiruhum bi ayamillah. Keneka. O hakilla tigi. Ne ala ka doyi. Odo. Sika foito. E kira ka doyi do la mula ala mulo. Dom belbel di do. Do hakle ka ngaji. Sika foito. Samsam. Nindo manga tu. Fiu. Jebe ka ngado. O kira banira. Daho kubaru. Itra. Wa kira bango do bise mun na bo de ka. Dalu ko ti kira bang an te mana dalu di yoro. Kamazi ko dalu ko kira bangene ni ya. Ande. Obama. Kana fati ga nyati mo ko la ka fati. Kambi sa wa bu kulo fula. Fema boala nyer do mo do ka fara jamaka. E ta dabla. E reta to e kliya nyini ka dama sa. Adra. Ni mo lu sera lu le ba ni so jawo. Ulo bi wulu ka manga menji. Hala on ngule ka masero na beba ro ko ja fen zera o. O ba ngule. Ulo ma di ji. O ba ngule ayo aka fe sera. Anya nyi wo ni do me ko mo lu sera. Wala ne ra kli ko mboro ja sera o. Ulo de ba wa adanti. Alu cha khabara. Adra. Ulo boda. Alu cha ne baraji. Afole biya. Afole biya. Molu kana ke na do sira ni mundi shedu na fo ay kata ijija sheka tobi iga do kono iga dema ga shedu ko kira bangela ni mundi sakafa ka koro ijija ga bokoro ko fa ini ga dema ya ka sari kira bangini mangi soro la hala kele mina ka to lati fika faleni ka fenga mu madeli ka ke fo dem sa wa nyele ke bani ko munibi aunga kira bangena bide Zamzamiyu. hal no ijay bo ke juma hal juma wal malendi o lendi ka saka bafa dem do min helge he anata karzala ko fi ubi molu feti juma dem do nda do ko kira ko tibnene o mangusa e burile misiri kono ta yudu kai halifuna mi Uma sama mana ko iba chere nye ba ko fiat na tiala. Entra. Halio. Ale furna mi mu fiat na tiga ela. Fiat sama tia. Iga hina wolde do on na ba ko ale furna mi ni da. Makai. Ha? Ni vle ga fiat sama tarangili ma. Na ai saka sanga di fanda uma. Do be ko mo bino nitiga. O saka do ko kira ko hela. Dobe kama wala madelika galakadu ay galakadu ko la ka bangena e birbi ga misiri ko na kwale fulani kafri no mo ti yene islam en na kafri ka islamé yene de qur'an kala gaza tero ene qur'an kala do be arabu bola ya ne tara do re kala kana ambala mo de lay billahi Zamzamiyu. Kore kalando. Ha kalanganye. Ha don do daddo. Nam benfo. Hadirul Quran tartila. Ha dara nyonga. Adara nyonga ni adongli da kai kiriya. Kira Quran dongli da ka kemi. Ai amake. Ai Quran bela ja ka ba. Kira ka tari ku Quran ay be mo ka ba. Ala ko ra jme ko kira tanyunu ke ngai. Ni voya o lalo ma do ta mu balaro do la kana warati lu Quran ta jonyo fi ko dalwi ati ko ko ni ka do aywa lati tajudu contrôle mais ni ma nyay bi tajudu fene la pasa mo ko du fa ko na la pasa fanda nga hina nyo sebo ka hina fanda o fa mo ka hina fanda o odi ni tajudu da fa na biri même misiri ko na ka ambla kashila e kama ta ndu fa ko na abinya Jogo boya mari islamaya la pew kira chigum lala ambla ni kira minga molula kira ko inma bu'istu li utammima makarim al akhlaq chigum vuetine ala kala na jogo bawda Allahu akbar aidra ninu ni jogo blala bi billahi anjeno pew bet guri ni mo ko anjeno kira molulu bangani kira ma fiye sikatula wa kira ma fierté ay ala dona le sababu odo aidra
an fɛn fɛn bɛ kuma bi an tɛ gosilen don ni kira de ni kira bɔ ala bi a banna wa Haidara min fɔ dɛ kira ka taa sira yɛrɛ yɛrɛ ka dɔn e Haidara nalen don n'a dana ninnu ma ne y'a f'i ye n'a dana ninnu ma anw bɛ alijinɛ filanan ɲini fɔlɔ an kun se t'o la bilahi alijinɛ fila de ye o fila don o ko tɛ olu de ko tɛ ha selon eux c'est ça. ko alijinɛ fila de ye fɔlɔ n'i ye ɲuman kɛ ka da ala la i ni di dalen ala la a dilen ala ma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa wa alijinɛ fɔlɔ filanan ye jumɛn ye mɔgɔ min nalen don ala la ko ma foyi tɛ ala kɔ ko mamadu y'a ka ciden hali n'i sara bari kɔnɔ i y'a faamu ka sa ka gulɔ tu i ta la gulɔ de y'i sɔn tigɛ i bi don alijinɛ na ko ni dɔɔnin sera ni ala danaya b'i dusukun na k'i y'o gulɔ min min k'u b'o jurumu ko k'o wila o kɔfɛ waati ko kawusara kɔji la ko k'i ko k'i jɛ n'o kɛra u b'i bɔ jahanama kɔnɔ ka n'i bila alijinɛ kɔnɔ lamɛn tɛ sinima ye an ka alijinɛ bilahi e de don ala gulɔ min na i tɛ don kunnege don wa wa ma kunna bil hazin kuranɛ ko tɛ o kira ko tɛ sallallahu alaihi wasallam a ko nin diinɛ in mana kulonkɛ la wulibali de don i b'a minɛ de bilahi i ma i ka kɛ silamɛ walima i ka kafiri malu ye fɛnba de ye bonyaba de b'a kɔnɔ a bonya n'a karamaw ala k'a d'a ma an bɛ laban kɛ ni mun ye 15 minutes kɔnɔna na hahiya al-bay'atul islamiyya a sɔrɔ ka bɔ kuma na nin bɛɛ an min fɔtɔ filɛ nin ye ayiwa n bɛ dugu in sirakɔrɔ jɛnɛna yan Haidara denkɛ Iba bi yan Haidara yɛrɛ ti yan dɛ a denkɛ de bi yan an y'a fɔ sirakɔrɔ jɛnɛlakaw ye ko Haidara denkɛ Iba bi yan k'a ko donkan wɛrɛ ti silamɛya la ni ba y'a jɛ ma bɔ dɛ n bɛ bɔ sirakɔrɔ jɛnɛla yan 11h waati ni n deliyara kojugu 11h b'a sɔrɔ n bɔra ni maa min ma sɔn yanni 11h cɛ n bɛ n ka buguda la yan n tɛ taa n den maa ci wa n'i ma se ka na yɛrɛ essence bɛ n ka mobili la n b'i sɔrɔ yen ayi k'a f'i kɔfɛ yan ba ye silamɛya donkan in kɛlɛ danfɛn tɛ ala ka dugukolo kan mun bɛ se k'a sɔsɔ layidu 6 silamɛya donkan don diɲɛ bɛɛ donna silamɛya la ni nin de ye cɛkɔrɔba tɛ a tɛ se k'a sɔsɔ koyi ka sɔsɔ an kɔfɛ kɔni solo in ko mɔgɔ caman b'i fɔ Haidara kɔfɛ a yɛrɛ mana ye o tɛ fɔ tugun i y'a ye kulubali don dɛ kuma caman min fɔ Haidara n'a denw kɔfɛ n'anw malolen ɲɛna f'i ka sɛn ta se an ɲɛ ɲɛ i ti sɔn i bɛ se k'a fɔ an kɔfɛ de k'a fɔ bɛɛ tɛ silamɛya donkan ye an y'an si bɛɛ ka wele bɛɛ yan kule bi kɛ ekran kɔfɛ nka an ɲɛ dɔgɔ a ka bɛɛ ko ye tiɲɛ don n'a karamɔgɔ dɔ bɛɛ la maa ti bɛɛ la gosi n'a ye bilahi an ɲɔgɔn sɔrɔ walilu kɛyɔrɔ dɔ la ne ko ayiwa n ko donkan wɛrɛ tɛ silamɛya la bɛɛ kɔ an y'a gosi a kan a yɛrɛ kɔrɔla kojugu ale yɛrɛ de ne tɛgɛ minɛ k'a ye ne ye dɔ e ye balo yɔrɔ ɲinina de ye nka baya ko i dalen don ala bilahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman wallahi a kɛra n'a ma fɔ ko baya ti tiɲɛ a bɛ mobili kɔnɔ a b'a minɛ a la
do abi silsila ayre ma Allahu akbar. Adra. atime Fiu. kile dawna wani ngofe amma site mu maga mere Ai utununa. o yɛrɛ bolila ka bɔ jamana na n'an b'u sigi mali la sisan k'u bɛ ka commerce ɲɛɲini o fana ma ɲɛ n'i ye baya kɛlɛ ale bɛ don i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ de Adra. ka kuranɛ kɛlɛ n'i ye baya kɛlɛ i ma Haidara kɛlɛ koyi i ye ala ka kuranɛ de kɛlɛ mɔgɔ bɛ ala kɛlɛ k'i sigilen to wa hali n'i jɔlen don ala b'i se kɔrɔ ma cɛ Siga foyi t'o la. Haidara. Adra. baya ye silamɛya don A wala k'an ka taa fɛ. nin baya ahamiya Nan. a bɛ wajiba an bɛɛ la fɔlɔ k'a dɔn baya yɛrɛ ye mun ye Wuli bali don. Haidara. baya in yɛrɛ la a bɛ wele ko musow ka baya Cɛ. nka a ma di muso dama ma dɛ Ai. parce que a nana kuranɛ kɔnɔ ni muso ka siga de o de la n ko muso ka baya Ba fɔ tan. Haidara. a jɔlen don bunudu 6 kan Cɛ. n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na ya ayuha nabiyu iza ja'aka almu'minatu ni mumini muso nan'i ma u ti fila fara ala kan u ti jɛnɛya kɛ u ti suyɛni kɛ u t'u den faga u ti namara k'u senkɔrɔ u t'a k'u bolo kɔrɔ ni kira mamadu y'an bila baara min na an b'a kɛ o de ye baya bunudu 6 ye Haidara. i tulo bɛ tan Tulo b'a la. ne tɔgɔ fɔra yan Ai. ani a nana hadisaw kɔnɔ cogo min na Nan. ubadata bun sami ni ne bɛ baya kɛ wajibi yɛrɛ a kɛli Cɛ. A fɔ. Haidara. ubadata bun sami to ko cogo di fi sahihi bukhari a bɛ bakari kɔnɔna na bakari kɔnɔ Barachi. a bɛ bakari kɔnɔna na wa muslimi wa muslimu kɔnɔ Allahu akbar. Haidara. wa ahmad Cɛ. nin bɛ ahmadu kɔnɔna na a n'a hadisa ba caman wɛrɛ n da tɛ se mun ma a b'a bɛɛ kɔnɔ Allahu akbar. Haidara. fi kutubil ahadisi Nan. a ko cogo di bayo uni ala kira de bɛ ka wele da Cɛ. zeli Ahɔ. nin kɛ Han. bi amri rasul sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar. bayo uni Cɛ. amr bil amr Ahɔ. ay nane ala kira baya ɲɔgɔnya Nan. ala alla tushriku billahi shay'a Ahɔ. k'a fɔ k'a ti fila fara ala Allahu akbar. Haidara. a da to ye Wallahi. ay na baya minɛ n bolo kira de ko ay na minɛ n tɛgɛ n'aw tɛgɛ Ahɔ. A fɔra tan nin kɛnɛ kan. denmisɛnw a ye nin baya ta Biya. wallahi si ti mɛn Bilahi. o mɔgɔw bɛ taa Cɛ. ne ye nin baya ta nin assurance dɔ ye ni ala cɛ Han. mun bɛ k'i bila jɛnɛ in na a bɛ ban o karamɔgɔ yɛrɛ bɛna a yɛrɛ ɲini bilahi mais an ka diinɛ bɛɛ tora ne ma denmisɛnninw bɛɛ tiɲɛnen filɛ jogo ma f'u ye o denmisɛnnin bɛɛ kɛlen tɛ dɔrɔn ta la Bilahi kɛnɛ kan. Tout le monde. han ala an ka burusi kɔnɔ yan dɔrɔnw bɛ min min a bɛ min bamakɔ Ai. Ahɔ. sira kɔrɔ yan u bɛ taramandari mun da sira kɔrɔ yan a ti min hali bɛɛ soba Allahu akbar. Adra. an ka denmisɛnnin bɛɛ ɲɛ bilen bɛ sira kɔrɔ O don. bilahi O don. ni mun bɛ daba sama hɛkitari kelen fɔlɔfɔlɔ la an ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ ye U y'a fɔ. Kɛnɛ kan. i tulo bɛ na Fuseni an ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ ye denmisɛnnin fitinin n'a saba b'i bolo denkɛ saba kwale u bɛ hɛkitari bɔ a la Cɛ. yɔrɔnin kelen hali u kɔ t'i ja Wallahi. n'an ka sira kɔrɔ denmisɛnw lajɛ i b'u cɛ ta bila hɛkitari la a 7 bɛɛ b'a kɔ minɛ k'u kɔ jara Adra. Adra. kɔrɔ sɔrɔ wuli kɔ bɛ ja cogo di wuli de ka bɔ yen cɛkɔrɔba an ka waati la an kun bɛ nin minɛ k'a bɔ a la nin ba dama b'e bolo muso 7 bɛ nin bolo dugu kɔnɔ i y'a ɲɛ dɔn Adra. Vai. an ka denmisɛnninw lajɛ a bɛɛ bɛ si ten burusi kɔnɔ jɛnɛ mun bɛ kɛ a tɛ k'ale duguba kɔnɔ Ai. bilahi ale la azim A baara cɛ an ka taa fɛ. n bɛ da ninnu kan ye wala ninnu kan kɛnɛjɛ ninnu kan n'i ye da da dugukolo ma su bɛ bɔ jamana Allahu akbar. Adra. bilahi burusi kɔnɔ yan yelen tɛ tugu a fa ji fɛ Ai. Ahɔ. bilahi fa bɛɛ ye dibi ye wala ɲɛsira ye wala de b'o ɲɛdɔn Haidara. Nin don. Adra. denmisɛn o denmisɛn mana taa ɲɛfɛ sɔɔni dɔrɔn i b'a kɔnɔ ni fununen ye jɔn do kerecɛnw de bɛ k'a da ɲɔgɔn na yan an silamɛw de bɛ ka kɔnɔ da ɲɔgɔn na yan bilahi Allahu akbar. Adra. nin y'a wajibi kɛcogo ye koyi an silamɛw dama de don an bagan bɛ kerecɛnw de ma k'a sɔrɔ an yɛrɛ kolokɔ ka jugu yan Ouais.
wa almami ba de to da ko nyama de min do ti da we mun fati misitigi awge mun va ga misi ka cha wa akasana va ga cha o de to be da sina ku sabi misiri wala to la akulo la ko ni ka akulo nyama de akulo jo bismillahir rahmanir rahim allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah sharana muhammad fa almami tajuduka a foto Habarite. wala mo fe ko jaragala billahi ka ko de mi ga ko de bay de na to ko noro do bi de na ko ni lem na lera place Allahu akbar. Ha? nimbe kere ngo bu ko no la je jogo bana peu foi ti bo mo e sele fuga gaza ko mini baya fora mo yo abi baraja ni mo ye baya atasra ko ya annaka mu maladi mo iba bo baya ta ni muso de biso ni muso bi ya Every time I buy that, change every time I oh, follow. Oh, you that. Every time I follow. Oh, me I buy at a piscina. You want it one now, Miss Salamina. I never miss a correct. I never make ni buy at a Musomakia. Kurandi Yoram, Yoram in bed, you buy at a walk of Saturday. I am at the beer. You buy at a almost Saturday. Ari yele kono anga bo ne muso ti bo yoro min be dibi ko ko juyi ibai muso ka ta ibai nyano Habarite. jeli jala ko biyo utesra ala nyo ta dabla wallahi uni sheje bi kle kam manga ci muso ko yere ya do nindi ma nyina ina bera kare ko ka dala e ko e saga bitami e na ni denga de ni denga ta bi muso ni jini do Abado. denga nyine kenga ga fari basanga dugara chamanja ima nyine na do Ima ina do re. ne bana tarati dabla Abedabla. baya na fati hadara kan baya na fa bi jamana de Allahu akbar. wallahi baya kalaw am saro andale do Allah wallahi andale do awla wa andale do ala mo aw ka slabe ka boto tay man islame be o sharia aw ma for islame to de afu ko baya kalaw ka islame an islame to ti suma jume Anyefo. jadala ya sira koro jadala ya Ti. asugu fiala Nam. ni ansaru muso do yera jege sunena Oh. anga islame muso do ga jege sunena ko fo era ansaru kala adara kala nento mura adara kala nento o ma saka zulu kala nenta tiselia ha saka zulu kala nenta tiselia Abiseli. na era adara kala nento o ja fedo be adara kala nento na mundi islame to o juma baya Idro. adara michi nile mbaya kuna ambe kunugulwa miya bila haramu ndewo mwali salame ala aya kara dongo ko gulwa ya haramu ya mo gulwa ruga haramu ile uta jana kono ka amiri na ambikla kanya batanyona alina kono adale ko Adra. adale ni chede ya mboni mbela kama walumzo kamna sima mumana chabi Foi. munu miga atire asibu wega temaringa ni bala muso la kati tanaye men nunu mbe jera ko ala kama billahi hadara ni ci Allahu akbar. Zamzam yu. ali yara flani ne hadara kama tan
Allah ki kiram an bɛ basakili ɲɛna yan tiɲɛ denw bɛɛ kɛra démocratie ye bi wallahi a bɛɛ tiɲɛna silamɛya tɛ se ka fɔ Fiyewu. wa anw de bugɔmɛ ɲɔgɔn kan Mali ye silamɛ jamana de ye barika jamana de ye Mali ye k'o tɛ se ka kɛ Mali la yan an mɔkɛkɔrɔ ka an mɔkɛkɔrɔ bɛɛ ka barika taara a bɛɛ taara A paix. an mɔkɛkɔrɔ ka barika de ye video kɛlen ka xaalisɔn nɔgɔ ayi an mɔkɛkɔrɔ ka barika kɔrɔ de ye ka siyɛnniba mɔtɛ ka buguli sɛngɛlɛ don an denw kulo la ayi o tɛ an ka denmisɛnninw na hali burusi kɔnɔ n'i y'a ye den na labila ka bɔ i ka du kɔnɔ Allahu. wulu dɔ b'i la ye a fali ka kusa ye tiɲɛ Ouais. buguli sɛngɛlɛ in den kunna Oh. tigɛ la a ba den dayara Allahu akbar bilahi ni ne b'a ɲɔgɔnnaw kulo la bi tiɲɛ taara 26 ans 25 ans ayiwa zeniya ti dafa fiyewu ni mun dara dɔɔnin kɛ bamakɔ ka na k'a bɛna seli la sira kɔrɔ jada la tiɲɛ o bɛna ni bugulinin kelen ye ale ma se ka na foyi yira an na an ka o misaliya ta ale la k'ale bɔra bamakɔ ka na k'ale kɛra américain ye i b'a sɔrɔ sɔn dɔ b'a ka sɔn na fiwutisɛ nana n'a nana a b'i kɔliba yogo o tuma kasikɛti bɛ a labɛn buguli segelen b'a la n'a nana sigɛrɛti mewu bi tugu a tɛ jo ye wa aw bɔra bamakɔ ka na yaa fo pate a ye te sigi fɔlɔ an ka te bila a dan na fɔlɔ an de b'an ka denmisɛnninw bɛɛ bolo an ka te bila a dan na sigɛrɛti bi da la o sisi bi megu k'a tire k'a couper Ka coupe. u bɛɛ dusukuw tiɲɛna ka ban dɔrɔgu fɛ bilahi pewu ayidara sigɛrɛti fɛ ni min tɔ to ɲɛnamaya la Foyi. denmisɛnnin bɛ tila nin na k'e bɛ ala ye waati o jumɛn tɛ kɛ silamɛw ye nin baya ta bilahi baya de ye silamɛya dɔn ka ye tiɲɛ jamana kan ka jogo de dilan fɔlɔ sɔnni mali ka dilan kɛnɛ kan denmisɛnninw jogo tiɲɛna bɛɛ ɲɛ bɛ na public ma wallahi u b'a dɔn u b'a dɔn faama zonw bɛ yen public ma maa si tɛ kuma o la ayidara ne Aidara kan segin bɛ kɛ Aidara ka ko ye ne ma ko ye Tiɲɛ. jogo Kɛnɛ kan. ni jogo tɛ n'i ka wulu hali n'a jogo tiɲɛna n'i m'a siri a bɛ maa kin ka kungo s'i ma siga foyi t'o la ne ko hadamaden ye jogo tiɲɛ de tiɲɛ ayidara an denw lajɛ mara banna bi mais an bɛɛ faw bɛ seli ɔhɔ Messi lɛn Tiɲɛ. a digilen don an denw kunna Allahu akbar kɛnɛ kan ne ye nin bɔ n ka kumaw na ka a ka ca ɔhɔ Ouais. Messi donna si den tɛ kisi lahara bilahi ayi ɔhɔ ne ko a den de a fa yɛrɛ tɛ kisi Allahu akbar i den n'i ye Messi y'i den kunna don na tiɲɛ n'i ye Messi donna fa ye ɔhɔ ko ne ko a ma k'a janɛmɛ den a tɛ sɔn dɛ Messi donna fa ale nɛ ala y'o haramu bilahi Allahu akbar bilahi wulibali karamɔgɔ ala ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye koyi ne ye mun dɔrɔn k'a d'u ma an bɛ ala sɔrɔ an ɲɛ koyi Allahu akbar ayidara Messi donna si fa de ale tɛ sɔrɔ tiɲɛ n'an ka Mali la i b'a fɔ ko Messi ko kira tun y'a fɔ k'a bila ko n'a sara k'an ka fɔ a kan bilahi an bɛ denw mun na tiɲɛ alimami t'a la karamɔgɔba t'a la anw yɛrɛ minnu kan ka mɔgɔw lada la anw denmuso b'a arasa de dilan ɔhɔ Ouais. bilahi ni alimami den dɔw ni Messi ye i bɛ masa sigi a la Allahu akbar k'a jigin f'u bɔra sanfɛ kɛnɛ kan Wallahi. ka démarche kɛ n'a ye alimami denw ni Messi o bɛɛ bɛ Bamakɔ yan u b'a kɛ u bɛ yan kɛnɛ bilahi kɛnɛ kan ka tila ka Messi taga k'a bɛ bɛn ko mɔgɔw k'a dɔn alimami y'a fɔ o kɛra yan e mɔgɔ bɛ Messi don ni ko kun t'i kɔrɔ ɔhɔ n'i ye nin fɔ b'aw ko a y'a exagéré k'a exagéré mun na Messi kɔrɔ a ye lajɛ tiɲɛ Odo. kan ka fili a ye lajɛ ka yɛrɛ fila fila duuru duuru don ni mun da bɛ se o ka na Allahu akbar ayidara a don kun y'o ye o ka i yɛrɛ yira an na k'i jɛna min cogo yira an na an n'a démarche jugu ɔhɔ kɛnɛ kan a dabɔra o kama ka muminu futinɛ kɔni ɔhɔ ka démarche kɛ k'i taama cogo yɛlɛma n jigi cogo tiɲɛ u bɛ nin bilahi u bɛ nin kɛ ka tɛmɛ silamɛw ɲɛkɔrɔ ni Messi juru a n'a mirijipu wa nin bɛɛ fa bɛ seli misiri la ni nin fa kisira o tuma diɲɛ bɛ na kisi sa Adra. i denw bɛ k'an ka suw ɲɛ kɛnɛma ye e dangatɔ biri bɛ k'i bɛ seli la ye Messi donna fa a y'a kuli ka bɔ Agaboy. En parité. Ouais. sɛbɛ tɛ o. Ouais. nin don i se b'i den o den na i se b'i denmuso o denmuso la k'a ye Messi don i ɲɛna ka bɔ i sigilen tranquillement ka tila ka segin i sigilen tranquillement n'o Messi kelen ala banna e la bilahi ayidara Messi bi du o du kɔnɔ Messi digilen don du o du kɔnɔ ala ka mɛlɛkɛ ɲuman tɛ jigin Allahu akbar Adra. bilahi Messi donna k'u ka ko ala ye Toju. Messi donna fa k'u ka ko ala ye n'a se b'a den na
bilahi wa ba ninnu de bɛ denw su ka tɛmɛ si kan bilahi ni denmusonin bana hakɛ tɛmɛ wa danga b'e kɔ e ɲɛ tɛ jɛnɛbaja denmuso la de o kɛn bɛ ka mɛsinin don a ko ka di sigida bɛɛ e k'i sigi ko disabiri ni e yɛrɛ hali ne kun ka na e wolo o ye ba ka kuma ye fo den ka taa mɛsi de don k'a yɛrɛ kɛ sunguruba ye k'a yɛrɛ n'o ye kɔnɔ ta ka sɔrɔ ka n'i sigi ka kasi wala i ye kabila kuma sɔn e de ye kabila kuma sɔn ne kuma sɔn ne nana ka ala ka hɛrɛ kan baya ɲɛ silamɛya don ka ye minnu b'a fɛ ka nin baya ta su in na asirasi dɔ de a tɛ wuli dɛ n y'a fɔ yan jadala yan jadala tɛ dɛ k'a daminɛ mali la fo makan yɔrɔ de y'an ka diinɛ ta yɔrɔ ye fo makan fo alikaba kɛrɛfɛ danfɛn tɛ yen mun bɛ baya sɔrɔ bilahi baya taara hali gulɔmitɔ don ka b'a la e jango silamɛya belebele don ka ma sɔrɔ e ala ka ɲɔgɔn ye gɛrɛ don ka b'a la jɛda sirakɔrɔ jɛda la n'an ko an bɛ gɛrɛ sigi yan sisan an bɛ bɛn ka kan ka gɛrɛ sigi denmisɛn gɛrɛ don ka b'a la n'an ko an bɛ gɛrɛ sigi wa ayiwa i ko i bɛ don gɛrɛ la o don o tuma anw ka gɛrɛ laaba tɛ tugu yɛrɛ yɛlɛ tɛna dɛ n'i bɛna kelen bɛna kana yɛlɛ tugu yɛrɛ o ta don ka jɛ ko yɛlɛ kana tugu gɛrɛ la maa ti maa ta t'o yɛlɛ n'i ye mun sɔrɔ i bɛ tɛmɛ n'o ye bɛɛ dama ka kan muso la yan don ka kɛ silamɛya ba don ka ma y'o la la ilaha illallah kɔ nkalon don silamɛya don ka tɛ bilahi wa baya daminɛ ni la ilaha illallah don an m'a bila koyi baya daminɛ ye la ilaha illallah ye a laban ye mamadu rasulullah ye an b'a kɔnɔ e ma ko ala bɛ se a ka ko la dɛ a y'a bɛɛ kilasi k'a kɛ nin baya kɔnɔ n den fila fara ala kan ko la ilaha ma foyi tɛ illallahu baya a fɔlɔ ko n den fila fara ala kan i ka sahada filɛ mamadu ka yɔrɔ bɛ min ni kira Muhammadu Mustafa in bɛ baara ɲɔgɔn na n b'a kɛ wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o de filɛ baya kɔnɔ nka e ban bɛ o sahada dɔn o a ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ min ye kiri tigɛ n'ala ka kuranɛ aya dɔ ye ka ban kuranɛ aya dɔ la k'a sɔrɔ a bɛɛ dun ye tiɲɛ ye o ye jumɛn ye silamɛya sariya la o bɛ wele den fitinin ko kafiri bilahi juri ni karamɔgɔ ye baya suya fɔ ko i ba ko k'a kafiri bilahi wala ala banna la dangatɔ don n'o ta daw dɔn bilahi baya silamɛya don o tuma denmisɛn minnu b'a fɛ ka nin baya ta sécurité walahi jama tɛ hali maa kelen n'i y'a sɔrɔ ka nin baya di ne ka mission dafara wallahi hali maa kelen b'a ka mission dafara denmisɛnw minnu b'a fɛ ka nin baya kɛ sécurité a ye sira bɔ ni sirakɔrɔka bɛɛ cɛ minnu b'a fɛ ka nin baya kɛ u ka n'u tɛgɛ da n yɛrɛ tɛgɛ tabali la yan i b'a ka nali man diya yan nka n b'i y'a bi u ka na baya a kɛ yan ala ɲɛ b'u la a ka bɛlɛkɛw ɲɛ b'u la ni minnu nana ala k'aw ka baya minɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa salala muhammed alhamdulillah Abanite Adran wasara ni ye kunnadiya kurunba wulintɔ ye a ye sira bɔ ala ka jɔnw ɲɛ minnu bɛ fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ ko alijinɛ garanti su in na
O kuma a bɛ bɔ musow ni sira cɛ ni Ala sɔnna minnu bɛ kɔfɛ a ye sira d'u ma u ka na minnu bɛ kɔfɛ a ye sira d'u ma u ka na hali bi mɔgɔ caman de bɛ kɔfɛ u mago bɛ ka na u ma sira sɔrɔ o kuma an bɛ a ɲini aw fɛ a ye sira d'u ma minnu bɛ ɲɛfɛ a ye sira di kɔfɛ mɔgɔw ma muso caman de bɛ kɔfɛ minnu nana bɔ bolo ɲasi hali bi tɔw bɛ kɔfɛ ka na an bɛ muɲu an bɛ b'u ni sira cɛ u kana ɲɛ jɔ sirifikɛ ɲɛ la ka baya kɛ u ka n'u ɲɛ jɔ sirifikɛ ɲɛ la ka layidu minɛ u ka n'u ɲɛ jɔ sirifikɛ ɲɛ la ka biɲɛ minɛ biɲɛ min bɛ mɔgɔ kisi lahara ka biɲɛ minɛ biɲɛ min bɛ mɔgɔ kana diɲɛ kɔnɔ ka biɲɛ minɛ biɲɛ min bɛ mɔgɔ ni Alakira gɛrɛ ɲɔgɔn na lahara ka biɲɛ minɛ biɲɛ min bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ lahara siga foyi tɛ alijinɛ kɔnɔ don min na vraiment kuma in faamu o kumana jama caman ye kɛnɛ sɔrɔ a b'aw bolo ɲɛsin ni sɛrifikɛ ye min fɔ aw bɛ segin a ma minnu bɛ kɔfɛ a y'a teliya aw ka na a b'aw bolo ɲɛsin. ayiwa n b'a fɔ aw sira kan a fɔlɔ n tɛ fila fara Ala kan n tɛ fila fara Ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyɛni kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ zɛkɔrɔ ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu ye n bila baara ɲuman na n b'a kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an n'aw ma Ala ka n'aw bɛɛ dɛmɛ kira bonya kama sɔli Ala ma.